Ne ba. Eh ma sœur. Ma sœur, ça va? Ça va. Jɔn de don tan? Eh, Sitan Jalo oui. Alhamdulillah rabbil alamin. Cɛ ne ba i b'a dɔn i ka ko ka di ne ye. Wallahi ka di ne trop. E jɔn ye? Sitan Jan ne b'i ka vidéo lajɛ waati bɛɛ Sitan Jan. CSTV sanfɛ Sitan Jan i ka di ne trop. Wallahi eh ne ba i ka di ne sa. Wa ne dun pressé-len don dɛ ne fa. Ne pressé-len ba de don. I ka numéro di ne ma ne ba. K'an ka numéro d'e ma wa? E bolo ko numéro bɛ sɔrɔ ten de. Ne t'a dɔn e bɛ min kɛ, e bɛ fɛn o fɛn kɛ, ne bɛ n ka numéro d'e ma ten yan. Ko mun de bɛ yen? Eh Sitan Jan ne b'i lajɛ CSTV sanfɛ Sitan Jan ka tila k'i ye ɲɛ ni ɲɛ k'i ban k'i ka E bɛ numéro mun di de ne ma. kɛ ne bɛ n ka numéro d'e ma? Ne ka numéro bɛ d'e ma cogo di? E k'i. Sitan Jan an ka carré kunna kɛlɛ ne y'a ban koyi. E kama wallahi ala. Kɛlɛ jumɛn? Kɛlɛ min kɛra o don na. Ɔ. Ne y'a kɛlɛ ban. Ne b'aw ka carré yɛrɛ dɔn, ne b'o ka kɛlɛ ban. E y'o kɛlɛ de ban wa? Fulakɛ danger e ma ne tɔgɔ mɛn. Ne m'i tɔgɔ mɛn. E bɛ se kɛlɛ la. Kɛlɛ fari ma ban ne ba. Ɔhɔn. Ni An ka Ala taa na dɔrɔn. kɛlɛ cɛ. An ka taa ko k'an ka fini siga. A bɛ yɔrɔ jumɛn? Eh. Mun Petit, k'i labɛn. Bobo e b'a fɔ k'e fulakɛ danger de ye. Hali ne ye jinɛ kan de fɔ yan bi. A tun. Wa tagamɔgɔ ninnu o da ka da u la.